se afa nambo anga dimo gonymo an corona ndogo kor basi bashwete karamo sali ira diga kene amba ya fenu ja ya mubisa karamo era fana sa ne boran mi garo lawa boran mi yenge we dore be min to ai mobilité ne fana taranya fo zena yana ki mobili bota e mai yero oh atian ataram ja mobili ko mano don biro ngo mobili ko mano ne tara mobili black garage la kumu nta black garage la mu ya soro lu e fendo fo ko kulu ke mobili na ne dabal banade zena ne re fengo mobili re ko ni jaye doro iba taka buli uluko ko ka aslater kala aslater kala la sa ukiyala ka fo ko feren ame mai ko fana kala ne ko ngo jani re shure ku mega yala ngonde mami ni dine ma ngo jajan ni te ku ibaro ay kramo ko yi ma do ban tuga sira do kan kwa absa ga le mobili dine ma de wala sa ne ka do ko no ka sira bagan kasara ke nay kwa ne re madala nemna do mobili ngona bli muna ne tara mengen sengo ko aslater kan akala ko ligiri kan akala ne bota garage da fay ne wele kan atuguni ko ji kan akala sai ne ko ni ne zena sali memi fi zena inyabe ne kramo mi fura ko jugo sono ni chawote kun dona ni mobili kono ya fama bala ita ala shwi karamogo o ma mobili kwalero wa mobili kororero ne masika fode famia ala mobili do sa sale maiwa ja mobili amna foni mobili ne makane jugo ya de kwa so comme si ni ai jugo saraka de bokwa ya ne ko ne ato garage line ala ka to janere mobili buliga ta essence tal karamo ala ka mobili to garage la ye amaba karamogo e ma fore ko jitala mobili singa bulo so essence tala ora fore ne te fendo mobili ko la ne ko ni depuis 98 ne ka permis ne bolo e be fendo suneti kamambo ala ka tane ka dala sali mese ka fen bula ni ma do te kelen sa ni ne ba don ese ne kun do akono karamo e wo fere ame fene kun tala o ko te ale da afo ame kun mobili bol to godi karamogo ne tara dondon ne kuy we poussera de ayi ne tara dondon di mo ko to do ne dem sen do blaki pousser ka ni jonga dalo sali ne te galon te je sa te galon ke be se fleli la ja karamogo sa ko jugu ya be mobili tigi ko ngo circulation na ni do nyam bonga je kwa c'est-à-dire ni che ka mobili kuy ne soro doro sans soro ko kuma wara fo karamogo ko la karamogo mo che ko pipi ne ka gidon keta Okay. Afat Christine, wakati sera. Ego na blanya na fina. Abega chugo di barana Pablo ta. On kunye wardo bla tele tabani wa. Ibsera ka coffee ni papi mo jo femis manuna. Absolu jiri coffee an. En fait, coffee ni problème rebe no. Ibsera rappeler jona pour que mesu lu ko e. Mo atarom na comme résultat no ni rele coffee ni ga message sur message ka ku mi fait. Et en fait Christine, yoro ko foti ila ya orola. Ita fait tugunu ko fe nga meki ga yala bamali ndamne. Ibasi gi nya ci papi. Awanya. OK. Don leve tawo. Kasini me. Amina. Atato la yikebe. Ebe no dongoni. Tene ga se garla nebe na anta damne fulo. Ijo ku ko fe anu. karamo kana na term so banade imna kama kariya o pasena mobili de ai haketo kuma na temesrado sali ne kuma ni beba wala ne kutina karamo wale ni sara kuma tarafiye ye karamo ko mobili de kundo parce ni mobili buli ni ko ya wedu ka mobili mine wa fuiti kila ami soro ganyo wa mo sali ala de mbo ay do ke dro na tu mobili yelema ni etange isigilen tu meto ko meteketi sali e fana du sere ka bonsa nya fie ko bete du so baya isa ha me ga fon boran sakola me ko kuma fie ibe ka foko no ko mobili yele manine o kun kade wa fa ko no bol dabla sa ha
Zena me min fie ni mɔgɔ ye mobili di ma sisan a ɲɛɲini dɛ e no a ɲɛɲini ne kɔni ta bɛ garage la ne ma dara ni ne bɛ taa nɔfɛ yɛrɛ karamɔgɔ comme e tɛ taa nɔfɛ e t'a fɔ k'e tɛ mobili in fɛ tuguni dɛ a kɔni ye min kɛ ne na n bɔra sama mɔgɔ furancɛ dɔgɔbili e dara ni garage kɔnɔ mobili ko in na karamɔgɔ tɛmɛnen mana k'a ka den nɔfɛ ka t'o n'o tile di o ma ko n'a fa la kɔnta e dalen ma karamɔgɔ tɛ sɔn e dalen ma o garage kɔnɔ ko la sali ta ye keleya de ye sali ta ye keleya ye karamɔgɔ ne bɛ ka kuma ne i dɔ sa ne yɛrɛ bɛ se ka bɔ sen na taama la cogo di ka tila ka t'o di muso ma tugun tɛ i y'a kɛ sali i y'a kɛ mobili ka bɔ kɔ ka na den ma hali o tɛ 2 jours bɔ an k'o ye e bolo e b'a fɔ ne ma ko essence t'o la dɛ ko ji t'o la e de la ka garage kɔnɔ mɔgɔ jɔlen kɛtɔ ye k'a fɔ ye ko essence tɛ mobili la o tuma olu bɛ essence bɔyɔrɔ de dilan. a ka ɲi sa a ka ɲi c'est à dire n'i ma da maa la dɔrɔn i b'a ka ko bɛɛ kɛ nkalon ye a ka ɲi quoi a ka ɲi ne tɛna n yɛrɛ ɲɛfɔ e ye bilen quoi a ka ɲi e ma da ne la de n'i ma da maa la dɔrɔn a banna quoi. Voilà ne filɛ yɔrɔ min ne tension bɛ ka monter de n'i ma bɔ yan sa n bɛ tiɲɛni ye. N'i ma bɔ yan dɔrɔn n bɛ tiɲɛni ye. Comme Sali ko ye mobili ko fɔ ne ye n'o mɔgɔ min na foli k'i ye Ala k'i kisi nɛgɛ tɔɔrɔ ma. Nɛgɛ jumɛn senna nɛgɛ ya. Mobili sa Sali Zena wuli wuli an ka taa. N'a mɔgɔ ye mobili an bɛ to ka n'i nɔfɛ yan a ye mobili tile d'a ma. An taara ka fiɲɛ k'i yɛlɛ so. Ala k'aw to la yen e nakun ye mobili ko de ye wa. Mobili yɛrɛ ɲɛ ne b'a tigɛ kɛ la sigi n'i yɛrɛ ni ne ŋun ne yɛrɛ bolo kɔrɔ tɛ kɔnɔ k'i bɛna i yɛrɛ tile 2 mugan ni kelen fɛ ka to ka ne ka mobili boli wala i tɛ tigɛ o kɔnɔ fo ne ka mobili sɔrɔ ne ye mobili sɔrɔ wa tellement n ta b'i faga i tɛ don ne ka mobili kɔnɔ cɛ a bɛ n'a fɔ kuma dɔ la maa ka to ka nkalon tigɛ a b'i bɔ koyi ne yɛrɛ ye nkalon don ne wala ka se n'o ɲuman ye ala ka se n'o ɲuman ye n'i ye mobili sɔrɔ don min na an b'o kuma kɛ a kɔni ala bɛ nin to garage la yen. Allô Ousmane, ça va? T'as une numéro? Avec un. En fait, on a un terrain là. Mina joli dam ne ba ma i go mi chenche ga cha yoro la et puis mi fe ga chenche o bo yoro la so ga yoro joli dam ne ba ma ok am nyon so do ma ko ma ge sengle man magan ci ba ego ça va bas foi tena e be ka munde fo ki ka terrain do le be am oui bon ni terrain ça ma me quoi ka terrain ye terrain ça ma ye terrain ça ma me ba fe kana so passement gala ya awo ya yere de do e ma flifeu non ma fili yoro jete mina ganye koni awo ala ma me anana terrain ça no hala ma me aw nana terrain ça yano yan yere yan ye ma fili est-ce que ni hakli bi ñoo fe ko sebe non ne be re ñin nga la son kana ñin nga cogori 100 ans ko papier mo ngolo e ya 104 semaine kele mo ko ki bina ñin nga cenga ci e wo sanjul 100 ans ni kele papier mi ne ngolo ne ka so papier be mbulu akera kum ala ko nene na saka na ko ba kuru tomo ka bo nga terena nana ne kulo bi makana telephone ko ki ka terrain bi an ko ki bina fere ke ka ci ka boy ka fere ala ka so passe ma wuli mais jo terrain frima jo ça est ce que biriki tomo bi se ka mo ka terrain e mo ta ya e ba do terrain mi ne bolo ni ya 100 tani keleni 100 ya 100 donji me ne asa ti 7 kelen rabo jamana ni mi se ka chodi semaine kelen mo mi papier ka papier la papier fleur bon et papier te bolano bon mu yere se ka fara ka bo nyona sa o papier ko ni ere ta du ne man na nga papier mo ta ka du ko papier ta ka yala bolo bo mo ya no kon ni ay ni dali men yere la ko ni nga papier de be e ka papier de nga laje bon yere kan laje ne du ko papier original yere ne remugula madi diamante ka papier diamanta kan ni jonga terena ko nga terrain yitai ne mi fi mbalmake ne mi mina kangar de bi ta ko fi mina fo le ga papier mi ne na ci ne papier jama mina ni takana mo ne kangar kelen da yebi ne kan yi yambile ala ni mi ke bu ko yambile papier jama ko dima ko yi yoro fere ema ko ne fat ko ko ne maskane ko non adabla bi ta ko fe ne ya ne bi fe yire le min ka jani jine na ma ke fo ni ko roboro de yoro e ka daji to akula okay nya fam e ka tabani iko ma kera tanto ne kan ne ba do me munge ne ba de bi minga ibina sura yando re inshallah e ba de mi ikanga minga o yi kunwori me de mi fe ne ye ya semere
police de b'an bɔ ɲɔgɔn na. Alma. Na. Anti Muhammad. Anti. Siya gina. Kuri bashti la. Bashti. Alhamdulillah. Alma. Bashti. Itale outfit. Bayre na. An fora ɲɔgɔn ko kosɛbɛ I ka ko la. Ko mun na ne y'i den tɔgɔ da. N yɛrɛ la. Depuis que tu as den jamu da I la. Ne dun y'a f'i ye I ka na ye. Parce que ba y'a filɛ a kuma t'an tɛ. Ne y'a f'i ɲɛna I y'a faamu. Mais ne y'a essayé kuma expliquer ba ɲɛna. A m'a faamu. An fora ɲɔgɔn kosɛbɛ. Mais min bɛ ne kɔnɔ. N'a sɔrɔ ne bɛ se ka so ta. I n'i den. A ka yɛlɛma. Ba ye ne muso de. Ne de b'a dusu dɔn. Ne ka siran. Don dɔ I n'a ka na bila yan. Ne ko mɛ tɛ de. Mɔyɛri de don. Ne ko a kɛ to dɛ. O tuma na e de ba furu wa ou ba de ye furu? Alima. O fana kuma sugu jumɛn bi? Ne fɛ n'i ye muso furu, muso kan ka to I kɔ de. Ni fɛn fɛn fɔ a kan ka sɔn I ta ma. O ye tiɲɛ. Ne hakili b'a la. Don dɔ la I ko k'i bɛna ne furu ko hali ni ba ma jɛ n'a ye. N'i ka so ta kun ne ko ne ka taa ko ne ni ba bɛ bila ɲɔgɔn na. Ne tanti de don. N'a ye fɛn fɛn kɛ ne na o bɛ kun ne la parce que ne tanti de don. Ne tɛ taa yɔrɔ si. Ne mana bɔ yan du kɔnɔ sisan ne bɛna kɛ cogo di? Fana min ye den fa ye tɛna se ka fɛn ɲa yɛrɛ o kuma tɛ den ma. Ne kɔni tɛ taa yɔrɔ si. Nyen fam chem nga warbe du bama ko ano ko fente bala abolo ko ene dia ko ene ka ngamunga ne bado bi karire ko bagayo bi karire ma bi nyogona e bi karire Allah ko bagayo ma bi nyogona e bi karire ko bagayo bi karire ma bi nyogona e bi karire kangata mobili nyini yaro anana boso mi yoro la olu be mobili nyini na ankoni be kan fa boso ni na ko bake kadi di kadi yo wala kana tiga fenga bangwa tuwabu be fenga keta fubu ka fenga gusi ni wona o sante no we echemo ni alati te jado kelete ya be ko bage ana ne da ne ya fo ni kala kala to abi ka pola bilal kala to abi I ma ko sa fo hey kana sa ne ne be jadla ni salamu ni bina na mo jo ngawro la saati ane lemwe sabe mayo ma famde nunu hagla ko danga dede mo ko sigla kana mawli joya ko nga mawli kolosi en ala cheka boso nunu to bo mo ko sigla no ko boso atoko e ben to do ten to do ne suwaro gon bala bo mambe bo men to ko fi sa ni boso to ko heku ye doni ga tuko bu kere bi ni ha cenga ce ko be de a bel famde no wallahi no mangene do olu ta don ko bi man bla bo mako kata mobli ta anta do wali mobli do wa min do ka ngato nyini no nyama la fen fisala ne made kema duru ya wari ne kema duru
an cɛ tasuma fin I dan tigɛ n'i y'a ye seri ma bi dɔw de ye namara ka dugukolo kolon feere ma ka sɔrɔ u ta tɛ bon a ka di ne ye I ka ne dɛmɛ ninnu bɛ se ka ye cogo min na quoi a dɔrɔmɛ kelen dunna fɛn o fɛn fɛ n ka se k'a dɔn a kɛra cogo min na ni sɔn ka nɔgɔ kunkolokɔrɔ e de bɛ su kow dɔn ka tile kow dɔn ka tilebi ni kɔrɔ ni ba ni baba kow dɔn ka den to a ba kɔnɔ ko cɛya n'o musoya dɔn ni kamalen min filɛ a sera ma ya bi ko dɔ ye dugukolo feere a ma e kunkolokɔrɔ e le bɛ ko bɛɛ dɔn su dibi su cɛ dibi su muso dibi tile dibi kaburu dibi dibi dano cɛ wuru sira min na a b'a tɛmɛ ne ko ala ne ko a kira kunkolokɔrɔ kuma ye balimacɛ ni sɔn ka nɔgɔ mɛ n ka lajɛliw kɛ ni dɔrɔmɛ kelen sera maa o maa kɔnɔ n bɛna kolonkalani lawuli kolonkalani b'a bɛɛ yira kelen kelen i y'a mɛn o kumana wuli an ka taa a ye kolonkalani lawuli dugu ɲagamina dugu b'a kunjugu kan an ka taa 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 e min bɛ den to a ba kɔnɔ ko cɛya n'o musoya don an ka taa an ka taa e min bɛ su ka tile ka su ye o tigiw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a yira an na f'an ka nin tiɲɛ de an ka taa an ka taa Cɛmaga i b'a dɔn ha fɛn min y'i kunnaja o don ko walahi i bolila dɔrɔn n bolili kɔ i y'i jɔ ka n ka kɛmɛ di yan sisan cɛmaga ne tun bɛ ka tilaki walahi ne bɛ to k'a fɔ ye n ko e ye lakalakatɔ ye quoi I tɛ dan na yɔrɔ ne e kɔni b'a dɔn ne tɛ taa ni kɛmɛ ye ne y'a dabɔ a kama de ka boli walasa an ka denmisɛnninw bɛ min kɛ sa o bɛ ko bɛ tuni t'a la i tɛ bɔ tuni t'a la i tɛ bɔ wallahi o b'an kan ne ko wallahi bilahi k'an to village la an kun bɛ zole kɛ e hakili bɛ zole la i bɛ tɛrɛ ci ta i bɛ boli la cɛ e cɛ i fana sa tɛ salamaleykum waaleykum salam waaleykum salam Tiens Badara comment ça Badara ça va Sajaja non non Badara no ci togote non ajmade ci togote non tamga fami ko jane iba no nen na wati ko wati mina nen na Bamakɔ ibe ka ne de ladege quoi ibe ka ladege tali wallahi ibe ka ladege tali non nen na kuma Bamakɔ ne be to ka nen dege o min nana ne ba ma dɔɔni o kɛla muso in tɔɔrɔ ni ne bɔla dɔrɔn ni n ko n bɛ taama ka taa dɔrɔn non musow de bɛ na karisa i farila min fɛ i ka kɛ n fɛ an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ne ko n ko bɔn an ye zikiridala ni yugurugu feere an bɛ fɛn dɔw dilan cɛ o kana na n don problème dɔ la yan cɛ. Bari ninnu kama dɛ.
cɛmɔgɔ muso saba bɛɛ dɔ k'a bɛ gêner na walayi non cɛ i b'a dɔn n ka siri ninnu jara muso ninnu cogo min na cɛ ɲɛngo n bɔra dɔrɔn deni bɛ n da n ka cɛ k'a bɛ taa Kalabankoro n taara o bila Kalabankoro n ka cɛ n k'a ma n ko 400 yarɔ yanni yen jɛ yarɔ a tɛ tɛmɛ 200 o tɛ tɛmɛ o kan Kobakɛ yɛrɛ b'o kalama ne taara o bila dɔrɔn o ye 400 bɔ ka di yan n bɔra o la kun n'a ta kun bɛɛ n lajɔ ko k'ale bɛ taa ne ɲɛ bɛ taa min ko ayi k'o tɛ dɛ ko ne yɛrɛ de ko ka d'ale yɛrɛ a ka ne ka siri nin kama yɛrɛ dɛ sabanan yɛrɛ o ko o kumana ko ne ka crevette nin bɔra min awɔ n ko n ka crevette nin yan n'a fɔra Brésil de mais Brésil Badara Brésil awɔ walayi vraiment Badara n'a fɔra an ka tiɲɛ fɔ walayi jɔn wala non i ka chemise a dan don a bɛɛ fɛn kɛ mais i b'a dɔn ne ma kabako fɔ aw ye o aw bɛɛ y'a ta fɔ ne ma kabako fɔ aw ye mun de la Bamakɔ yan bilahi ne de tun bɛ wele ko jeune premier n bɛna mun f'i ye yɔrɔ bi na cɛmisɛnninw de bɛ bɔ ka t'u jɔ poto la musomaninw ka da la ka su bɛɛ kɛ bon musomaninw de tun bɛ taa su bɛɛ kɛ ne ka da la poto la n'a kun ka di n ye n bɛ bɔ n'a kun man di n tɛ bɔ musomaninw kun bɛ se ka ɲɔgɔn folokɔtɔ ne de ka da la a bɛ k'i ko fali dɔrɔn ɲɔgɔn la cɛ Badara cɛ n'i tɛ fɛ ka taa maa dɔ i jɔ ko ye boisson ko ye dɛ n'a nana baro kunkurunin de kɛ a ka ɲi sa boisson de kurusi jukɔrɔ boisson bɛna n faga i nana baro kɛ i ka taa ten cɛ nin ye juguya diya da ye nin ye hasiliya de ye maa wɛrɛ tɛ boisson min i t'a mɛn hali n'i y'a di ka kurusi hali nin kɔnɔ ne bɛ nin boisson min walayi Kamu ne bɛ taa so fɔlɔ ka taa so tɔgɔ di ne bɛ taa so e m'a fɔ i na ko ye baro ye ne bɛ taa so ne ɲɛ bɛ fɛn min ne tɔla yan nɔ tɔmɔ o tɛ ne sɔrɔ a tɔmɔ ne komi an ma mɛn burusi kɔnɔ na anw wolola burusi kɔnɔ ka mɔ burusi kɔnɔ tɔmɔ ne ye fɛn dɔ la karamɔgɔ di yan tɔmɔ walayi san bɛrɛ tɔmɔ ko nin na sɔrɔ ne ma foyi fɔ n ba ka nin ko in na nin ko de ye jumɛn ko in na sɔngɔ ma an ka taa Cabange. Awalaka. Écoutez là. Oh, arrête. Arrête. Ah. Quand mari songo man kole barama. Ah. Ah, Aira. Kole ngala Aira. Ah. Arrête. Oui, ça va. Oh, Angata. On est flègue à la baisse, elle a des meufs à travailler. Angata. Ne peux pas finir ça. Atira, ira. Ah. Ah, on est là. Albi atira pour le malani. Ah, Angata. Angata. Ah. Hey, y'a quoi? Aïra. Y'a quoi? Eh, oui. Voilà, nous faisons les négats de ah, les négats de Zoma. Et pour le et qui m'a dit voilà. Mais aya nga baraka kapa. Aya ji aka ka warisa. Na nana ni kofe abijugani ni. To ngala na ngata. Qui pourrait tout bon là? Ah, Angata. Voilà, c'est ça mon ami. Mais on va se retrouver à Wissa. Ah? Mugera di sa nyoko mune kera di. Sawali. Nala sona mami ka wasra wa 100,000 kalula. Kalula 100,000 amodi. Bona masara. Ay kulo landoro ni alaw. Minan fewere munga jubun kulo ngalani.
Ntara. Ega mai. Ketu anga nyonyi. Ni fen meni we mun ngeni. E terrain la wolo fere ma ka so utate. Terrain? Awo. Terrain jumɛn? Dugukolo. Dugukolo wa? Joli? Bilon kila ni 100000. Bilon kelen wa kɛmɛ? Awo. Nya faamu e ka. Ay ndoro ne ala. Meta mena. Ay ulu de o dɔrɔn yala ne ma fɛn kɛ dɛ. Ma fulaw de do. Nunu ma fulaw filan bara. Ay ma sɛbɛ ko kɛ dɔɔni sa. Cɛ ke ma ɲini ma sa. I wara kunna jarabe karamɔgɔ du kɔnɔ. Fɛn bɛɛ la cɛ n'aw kun tɛ karamɔgɔ du kɔnɔ ni koroni y'i ci disi la i tɛ balo. Ne mana na ko daminɛ tɛ. A bɛ se ka taa tɛrɛnkolon feere maa ma cogo di? A bɛ mun tɛ tɛrɛnko la? Han u y'o jɛ o. U y'o jɛ walayi. N'i ko ne sagola minɛ kɛ aw kun kan ka kiri nin. A ma foyi ye nin na fɔlɔ. Batarama. Karamɔgɔ i tɛ mun kalama est-ce que wari mun na kolon ye gosi. C'est parce que wari mun minɛ n'a ye e ye dɔ dun a la. Ni m'i kɔlɔsi n'i m'an dɛmɛ ka wari in sara. U bɛ tila ka segin ka na u kɛ k'i gosi. Ne dɔ di jumɛn na? Fula a ye 4000 di ne ma o bɔra nin de la wa? Mais a ye ne tɛnɛ sa. Fɛn min ne b'aw gɛn a tɛmɛ. A ka haramu ne b'aw gɛn a tɛmɛ dili bɛ min? U ma dili ci wa? N'o don dili fana ye dɔ dun an bɛɛ de ye dɔ dun nin wari la. A sabu jugu den ninnu n tɛ foyi fɔ ye. Aw sera aw yɛrɛ. Dili. Yan dun kɔnɔ ne b'aw bɛɛ gɛn tile 2 na a ka haramu. Nin ko min daminɛtɔ filɛ yen ma a tɛ nin ko laban dɔn. A ta se kɛ ne ɲɛna n b'aw bɛɛ gɛn a tɛmɛ yɛrɛ a ye ma kɔnɔba in. Batarama bilalen ninnu. Wallahi a ye ne tɛmɛ. Ni n ko ma tɛmɛ n ye nkalon tigɛ bilahi. Ne nimisara maa kelen min dɔnni na diɲɛlatigɛ la o ye fila ni bara ye. A ye n tɛmɛ dɛ nka ala k'aw sara. Jamana in kɔnɔ ala ka bɛɛ sara n'a ŋaniya ye. Ne yɛrɛ ma min faamu. Ne ɲɛna aw ma k'aw bila an ka luwanse la. Nka aw bɛ ka tɔɲɔni nasuguya bɛɛ da ne kan. Ala. Bilahi yɛrɛ ne tɛ yan fɔ ma. Aw bɛna ni ɲuman nasuguya ye mun na? O bɛ a ye n ci n jagi de la bilahi. Cɛ ye n ci n jagi la de. Ne y'o sara kɛ ala ye a ka haramu. Karamɔgɔ. Sayi. Mun kɛra? Sɛbɛ wa kulonkɛ. Filani fana tɛ. U ye mun kɛ? U ye min kɛ u b'a dɔn. Olu ye min kɛ u b'a dɔn ne ɲɛ t'o la ne ɲɛ bɛ de la kasi la a fɔ an ye kɛ. U b'a dɔn malaŋolon de don. An filɛ nin fana ma kasi min kɛ e ka kasi kun. Ci mɔgɔ ninnu tɛ mɔgɔ ɲɛnɛmaw de ye u tɛ mɔgɔ ɲɛnɛma foyi ye. Depuis ninnu donna ne ka luwanse la yan nɔ a ka haramu saliya ne ni hɛrɛ de farala bilahi. I ye min kɛ a fɔ kɛ karamɔgɔ. Ko mɔgɔ ɲɛnɛmaw de tɛ. Mɔgɔ ɲɛnɛmaw tɛ. Ala. Ne b'a dɔn sa ne mun ye min k'i la i k'o de fɔ sa e kasi kun. I delila ka cɛ kasi la wa? I dutigi dɔ b'i sigi ka du cɛmancɛ la kasi la. Dusu de tɔɔrɔ la. Mun de kɛr'i la? A ka ɲi. Ala ka bon a ka ɲi. Ala ka bɛɛ sara n'a ŋaniya ye dɔrɔn. I t'a la k'a ka ɲi ko Ala ka bon. Kɔfɛ n kana wele ka ko dɔ fɔ n ɲɛna dɛ. Foyi. Ko n bɛna n ka ci f'i ye min n'i sigilen sɔrɔ i ka du kɔnɔ su kolen na kasi la mɔgɔ da la. Sali dusukasi bɛɛ mana fɔli kama koyi. Ok problème t'a la. Komi i ko ko dusukasi bɛɛ mana fɔli kama i ka dusukasi kelen ta de ne y'i ɲininka ka dɛsɛ i m'a fɔ n'a kɛra problème i ka ko de i bolo ne bɛna lafiya ne bɛna voyager de. Ne bɛna voyager n bɛ taa Segu n bɛ taa 2 ni mission teliyara quoi 1 semaine seulement. Wa ni mission yɛrɛ mɛnna n bɛ se ka 1 mois yɛrɛ bɛɛ kɛ. Sali e bɛ taa Segu. N bɛ taa Segu. Sali Segu ma ɲi dɛ Sali. N bɛ Segu. Laadalafɛnw bɛ Segu halisa koyi nka sabali. I ni maa minnu bɛ taa ɲɔgɔn fɛ u bonya. Kana ci ka dɔgɔyali man ka suma dɛ Sali laadalafɛnw bɛ yen. N'i ye Famisa kɔ ne ma kojugu kɛ Segu wa dɔn. Ayi foyi bilahi ne ye min ye bi Ala de b'a dɔn ne ye fɛn min ye bi. Sali a man ɲi. E mun ye? Wulada in na fɛn dɔ kɛra e m'a ye. E bɛ jɔn na du kɛnɛ na i kɔsi jɔn i ɲɛ bɛ jɔn na yan. Mɔgɔ si. Jeli ka dayɛlɛlen don ja jeli bɛ sunɔgɔ la. Mun kɛra? Foyi tɛ yen Sali n'i bɛ taa dɔrɔn Ala ka fiɲɛ k'i yɛlɛ so ye. Amina. Ala ka segin n'i ɲuman ye. Amina. Ala ka yen sira ja. Amina. Nka i hakili to i yɛrɛ la yɔrɔ in man ɲi. N y'a mɛn karamɔgɔ. Awɔ. Ne bɛ na. Sali a banna wa? I t'a kun ɲɛfɔ. Foyi. I dun k'a ɲɛfɔ kɔfɛ i kana tila ka n da don kuma la dɛ. Foyi. Ok. Ne bɛ na.
karamɔgɔ mun dun kɛra foyi u ye n kana taa de taa awɔ taa